Amalimo, ame boka ufuka awole mando. Sangarbu konala. Monsieur le maire Kassim Sirbe anga foli bayi ale maire bay Sangarbu konala. Kaba dumiya ye aka danga ye folo ye. Danga flana ala ka hina ale la Musa Kulubali. Sango nin kene kelen kan ni o ye Sangarbu patrimoine no ye Sangarbu farabulu a jɔyɔrɔ ka bon maire fɛn o fɛn tɛmɛna u bɛɛ ka ŋɛniya tun ye a yɔrɔ bɛ se ka labaara cogoya min na o siratigɛw la bi ala y'a gɛrisigɛ kɛ Kassim Siribe a n'a nɔfɛmɔgɔw ye ale ka premier adjoint Kaba Dumiya ale le filɛ aw bɛna ale le ye sisan Kaba Dumiya bɛna min fɔ aw ni ne an bɛ jɛ an bɛ a lamɛn. Kaba Dumiya ye Sangarbu maire ka premier adjoint. An bɛ an yɛrɛ de ka commune kɔnɔna na, an bɛ ne yɛrɛ ka commune kɔnɔna na. Bon ka kɛnɛ sigi, kɛnɛ min tɔgɔ ye ko Farabulon. A diyara ne ye kosɛbɛ. An ka laɲini ye o de ye. Farabulon ye patrimoine de. Patrimoine communal don, c'est-à-dire commune ka ladalafɛn don. Jamana ka ladalafɛn dɔ don, diɲɛ yɛrɛ ka ladalafɛn dɔ don. Farabulon in bɛ yan, a bɛ san miliyɔn yirika caman bɔ. N y'o de fɔ n ko ni an ko k'an b'a âge déterminer. Mada la ni étude scientifique ma kɛ ni mɔgɔ bɛ se ka âge sɔrɔ sisan an kɔni b'a dɔn a bɛ san miliyɔn yirika caman bɔ. Maintenant bulon de don, bulon min n'i donna a kɔnɔna na a kɛlen don i b'a fɔ i bɛ chambre anti-chambre ni salon kɔnɔna na. Donc a man ka to dogo na. Bon a bɛ dogo na a mɛnna. Donc nin ɲɛnajɛ ninnu kɛra sababu ye a bɛ ka bɔ dogo na dɔɔni dɔɔni nin t'a ɲɛnajɛ siɲɛ fɔlɔ ye. Mais ɲɛnajɛ in dabɔ kun tɛ dɔn ni dɔnkilida dɔrɔn ye. An bɛ kɛnɛ in kan na an bɛ fɛ Mali fan tɔ bɛɛ k'a dɔn Farabulon ye mun ye, diɲɛ k'a dɔn Farabulon ye mun ye, a bɛ yɔrɔ jumɛn, an ka laɲini ye o de ye, a ka don ba la, a valeur ka dɔn, donc a bɛ se ka nafa min ɲɛ commune ye, a k'o nafa ladon, a bɛ se ka nafa min ɲɛ jamana ye, a k'o ladon, a bɛ se ka nafa min ɲɛ diɲɛ yɛrɛ fana ye, a ka se k'o ladon. Farabulon laɲiniw b'an bolo a kan, parce que i b'a dɔn mairie baara kɔnɔna na, an fana ye jamana ka représentant de ye fo duguma population kɛrɛfɛ. Dusu tɛ ale baara kɛ, hakili de b'a kɛ ani sariya labato. Sinon n'i y'a dan ne yɛrɛ ma ko k'a kɛ dusu ye bi sini ne b'a fɔ ko n bɛ baara dɔ k'a la. Mais mairie tɛ se ka baara kɛ o hukumu kɔnɔ. An ka laɲini ye mun ye? Farabulon bɛ yɔrɔ min na, an ka jateminɛ y'a jira Farabulon yɛrɛ espace kan ka bɛn hectare 1 ɲɔgɔnna de ma. Mais n'i nana Farabulon kɔnɔ yan bi ka na lajɛ, espace min b'an bolo yan ni Farabulon yɛrɛ b'o kɔnɔ n'i y'o jateminɛ o tɛ tɛmɛ quart d'hectare yɛrɛ kan. Maintenant o kumana espace tɔ kɛra cogo di? I bɛna jateminɛ espace in cɔ caman bɛ yen mɔgɔw ka duw de bɛ a kɔnɔ mɔgɔw ka magoɲɛfɛnw de bɛ a kɔnɔna na donc pour que ka baara dɔ exécuter a kan a tɛ se ka kɛ fɛn teliman na o de la sisan an bɛna laɲiniw kɛ an bɛna jateminɛw kɛ n'an bɛ se ka situation régulariser a régulariser kun ye jumɛn ye jateminɛ na hakɛ min fɔlen don k'o ye Farabulon ye est ce que o hakɛ in o de don wa donc n'o tɛ a bɛ hakɛ min kɔnɔna na sisan n'a bɛ se ka bila valeur la ni o ye an k'a yɛlɛma k'a k'o ye pour que k'a bila valeur la. Amalimaw, Kaba Dumiya ka kuma in tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ foli lase Sangarbu cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma ko anw hakili bɛ aw yɔrɔ o kɔnɔna la an bɛ an ka musokɔrɔba n'o ye Jinɛ ye an b'a fɔ yan Fanta Jara ale ka foliw tɛmɛlen kɔfɛ Kaba Dumiya bɔra ka kuma min fɔ a bɛ ka kuma in fɔ mais a dusukun yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi Ala kelen de bɛ a dɔn ka sababu kɛ a y'i miiri ale ni min tun ye jɛɲɔgɔn ye n'u tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ caman kan n'o ye Musa Kulubali o tɛ nin kɛnɛ kan o ye Kaba dusukun hali i b'a dɔn a kɛcogo la k'a fɔ ko a dusukun man ɲa donc an bɛ Kaba Dumiya k'a fo ŋɛniya ɲumanya la dusukun la adamaden ni Ala y'i kɛ maaw ɲɛmaa ye fɛn dɔ bɛ yen i bɛ obligé ka assumer o ye diyagoya ye i kana maa bɛɛ bila kasi la Kaba Dumiya bɔra ka kuma lase min kɛ Sangarbu patrimoine n'o ye Farabulon ye ale ka a initiative bɔra denmisɛn jɛkulu mun na n'o ye jeunesse ɲɛmɔgɔ ye Beni Daɲɔn an bɛ se k'a fɔ depuis jeunesse bɛ ka sigi Sangarbu la ka maaw fara ɲɔgɔn kan ta an tun famana fana ma a ka ɲɛmɔgɔya fana bɛna dan tale la a fɔra min kɔ o ye a se kɛ nka ale fana ka wulikajɔw kɔnɔna la Beni Daɲɔn a ka wulikajɔw kɔnɔna la fɛn o fɛn ma na Beni bɛ ye a kɛnɛ kan n y'o de fɔ n ko dɔgɔ ko b'i bolo dɛ ɲɛmɔgɔya ma nɔgɔn
ni a kana kɛ an nana kɛ ɲina san wɛrɛ a ɲɛ ti sɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ i tun bɛ fɛn ɲini na dɛ mais nin na ale yɛrɛ de bɛ fɛn bɔ ka don a da fɛ donc an bɛ bɛn ni daɲɔgɔn ka fo ka monsieur le maire Kaba Doumbouya ni ale yɛrɛ de bɛ ka ɲɔgɔnmɛ représenter Sangaribugu la an bɛ a fo nin kɛnɛ kan ka maire bɛɛ fo Baburama Jara UR2 tɔgɔ la k'a fo hali n'u ko ko kana fɔ anw ka micro tɛ ORTM ta ye an ka micro an b'a fɔ cogoya min na o de ye a fɔcogo ye UR2 maire de don an b'a fo UR2 cila k'a sɔrɔ a b'o de la Kaba Doumbouya k'a fo ɲɔgɔnmɛni cila k'a sɔrɔ a bɛ o de fana kɔnɔna la k'u bɛɛ fo aw ye wulikajɔ min kɛ ka na a ye ɲɛnafin bɔ Sangaribugu patrimoine na n'o ye Farabulo ye an bɛ dɛmɛbagaw ɲini financement bɛ se ka kɛ cogo min na yɔrɔ min bɛ se ka labɛn a bɛ se ka nafolo dama min caman don Sangaribugu kɔnɔna la ka monsieur le maire Kasim Sidibe k'a yɛrɛ fo a kɛla ale fana tile la an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma anw ma ɲina aw kɔ an bɛ baara la k'a yira aw la k'a fɔ ni Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ don nataw la inshallah Kɛnɛ Media kanubaga bɛɛ lajɛlen k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn